Lamini e cɛ fara muso ka denmisɛnnin babakɔrɔ l'âge grand Kejul Kamara y'anw sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan nisɔndiya ani waleɲumandɔn foli an b'o ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ k'a daminɛ Kayi ni ka taa bila Ander Bukan na alamisa o alamisa an bɛ bɛn ni kumasoba in kɔnɔ n'o ye studio Cɔrinamɛ Camu ye baara min bilalen bɛ k'an makɔnɔ n'o ye kunnafoni bala kalimu tabɔ ka sɔgɔbɛ grand K kan ka segin k'a lajɛ ni k'a lakale lamɛnnikɛlaw ye grand K min sɛbɛnna a yɛrɛ fɔcogo la grand K baara in ye jamajɛ baara ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo kabini 5 heures du matin e ni ale ye bali dayɛlɛ o ye sɔgɔmadafɛ technicien ka baara kun fɔlɔ ye e fana ye cɛ duman ye i ye soli ka wuli cɛ ye grand K n'o bɔra ye min ye radio jɛgɛfɔ officiel ye ale ni YouTube son duman ni ja duman o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ahmed Jakite ye e ni ne an wakili donnen don sɛbɛnnikɛlaw ka magan u ka sɔgɔbɛ grand K ni maaw ye fɛn min mɛn anw sen t'a la an da t'a la nka an ka baara kama an b'a fɛsɛfɛsɛ ni k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o tɛ an sen t'a la dɛ ni maa min ye kuma duman mɛn sɛbɛnnikɛlaw de don ni maa min ye kuma goman mɛn sɛbɛnnikɛlaw de don a ka di a man di a bɛ munumunu fila ni ɲɔgɔn cɛ e ko cogo di Jabatɛ namu bi ye alamisa ye o don an y'a ɲini Ala fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ko Ala ka alamisa wɛrɛ yira a yira a la o kɛra sɛbɛnnikɛlaw i yɛrɛ ka kuma y'u ka magan kɛ an y'an ka tɔmɔta tɔmɔ o kɛra o kuma i b'a kanangolon bila ka sɔrɔ k'a bɛnnɛgɛmɔ k'a jɛnsɛn limanaw ka tulo ma jɔ ka sɔrɔ ka tulo ɲɛgɛlɛ k'o dayɛlɛ hali grand K i ma foyi fɔ ni cɛ tɛ o kuma labɛnnen bɛ an b'a dɔn k'a fɔ lamɛnnikɛlaw fana labɛnnen bɛ an bɛ taa majɔn na n'o ye ka don sugu kɔnɔ sabu n'i ye nugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ dɛ o tuma maa minnu ko jɛgɛfo ka publicité ka ca o ye anw yɛrɛ de ka hakilina ye Ala ka publicité in caya ka tɛmɛ min bɛ yan ni publicité ma caya radio privé don dɛ maa si ka dɔrɔmɛ kelen tɛ di an ma a ye ni minɛ ka courant sara a ye ni minɛ ka baarakɛlaw sara a ye ni minɛ ka ji sara a ye ni minɛ ka bila ka kɛsu kɔnɔ anw bɛ fɛn fɛn sɔrɔ o y'an yɛrɛ ka magan o kuma ni publicité ma kɛ grand K radio tɛ fonctionner dɛ maa minnu sago ye min ye publicité kana caya an b'a ɲini fo ka yafa ma u k'an mago to sabu baara in yɛrɛ taabolo ye ni publicité ma kɛ radio bɛ to dɛ ni forokoni dun tora a dogi sara la o tɛ ɲuman ye dɛ Mamutu Kamara an seginna an kɔ ka don kura ye o tuma sɛbɛnfura min b'i bolo a lakali limanaw ye grand K joli ma foyi fɔ ni cɛ tɛ joona ne ka bolo ɲɛfɔlɔ o ye info matin o ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Ablaye Ouattara an k'a ma ko blocus continental sɛbɛnnikɛla a ko gɛlɛya min bɛ Mali ni Algérie cɛ grand K jolo ko kunkurunin ka ɲi maa ni sigiɲɔgɔn cɛ ni kumakan kunkurunin ye sɛbɛnnikɛla ko Mali ni Algérie anw de bɛ ɲɔgɔn gɔrɔntɔkan dɔn grand K jolo kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ta waati k'a daminɛ o don an ka jamana masakɛ fɔlɔ grand K u ye baara minnu kɛ a kɛra teriya kɔnɔ badenya kɔnɔ sigiɲɔgɔnya kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko ni ka taa ye k'a fɔ bi gɛlɛya bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko foyi tɛ ni kun t'a la kun yi a nana na cogo min fɛ sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ tɛ fila ye badenfɛ tɛ n'a nana fɔ a ka fɔ grand K Algérie jo t'a la a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye bamanciw ye n'o ye jadisi narcotrafiquants min ye tiɲɛnikɛlaw ye maa minnu bɛ ka tasuma don jamana in kɔnɔ ni Algérie kɔni kɛra olu kɔkɔrɔmadonba ye k'u b'o kɛ ka da mun kama ka Mali tiɲɛ ka Mali lafo maa minnu bɛ k'o baaraw kɛ a bɛ tila k'olu kɔkɔrɔmadon zone ni zone bolofɛn sanna a bɛɛ ye kelen tiɲɛnikɛla ni tiɲɛnikɛla dɛmɛba a bɛɛ ye tiɲɛnikɛla sɛbɛnnikɛla ko grand K b'a ye k'a fɔ Algérie kɔni y'o baara kɛ ni ka ɲɛsin faso Maliba ma grand K o de ye anw ka kalifa tɔɔrɔ o de ye anw dusu tɔɔrɔ o de ye anw fitinɛ grand K b'a ye k'a fɔ bamacɛ wali min bɛ faso dugukolo kan o tuma min kɔni ye Algérie ye k'u bolo ja yera sɛbɛnnikɛla ko ma tɛmɛ ka bɔ yen anw bɛ an ka jadisiw kɛlɛli la grand K b'a ye k'a fɔ an ka dronin dɔ bɛ munumunu salo la ni ka taa jadisiw ka dagakisɛ ta ka bɔ an Algérie filɛ nin ye k'o lajigi sɛbɛnnikɛla ko u y'o fana kɛ ka da kun jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye tariki lajɛ Mali ni Algérie la grand K abada ni fitina man ka don Mali ni Algérie cɛ Algérie de kan ka Mali dɛmɛ waati bɛɛ grand K hali ka dan kɛlɛ min kɛra u ka indépendance tali la min ye Mali a jɔyɔrɔ bonyara fo ka dama tɛmɛ président Modibo Keita grand K a ye dɛmɛ ni dɛmɛ min ta ka Algérie sɛgɛrɛ grand K ko ma dogo diɲɛma la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye o Algérie bɛ yen o de hakilina ye mun ye Mali ko la bi
Mali ka kɛ batɛmɛsira ye Mali ka lafu Mali ka bɔ Mali ɲɛmɔgɔw bolo ni k'a bila olu sago la sɛbɛnnila ko grand que n'i ye nin ko in taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka drone min gosira Algérie fɛ o tuma an y'an ka hakilina ta ni ka taa n'a ye diɲɛ kiiritigɛlaw ka soba la n'o ye cour internationale de justice sɛbɛnnila ko olu kɔni ye dossier minɛ k'a lajɛ ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka Mali ka hakilinaw dɔn ni ka Algérie wele ko Mali filɛ ka jalaki dɔ bila u juguya la o tuma k'u ye mun fɔ ko la u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u t'a reconi bi u t'a reconi sini wa k'olu ma o kɛ i tɛ ka ja yɛlɛ u ma sɔn dɛ sɛbɛnnila ko kabako grand que u ma tɛmɛ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Russiw ye grand que olu bɛ fɛ ka don ko in na u bɛ fɛ ka don ko in na k'a sababu kɛ mun ye n'i ye Russie ni arabu lajɛ i n'a fɔ Russie ni farafinna bɛ cogo min na grand que i b'a ye k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen mago bɛ Russie la k'a da ka min ye puissance belebelebaw don diɲɛ kɔnɔ sɛbɛnnila ko a ko tarata tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ Russie u ka jamana ani arabu la grand que u tun bɛ min kɔni ye ɲɔgɔn ye la o ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan u ka ministre des affaires étrangères ye n'o ye Sergei Lavrov ye grand que ale ni journaliste ka sigikafɔ la i b'a ye k'a fɔ u y'a ɲininka k'a ɲininka o tuma ko min ye Russiw ye k'u bɛ faso Mali kɔnɔ wa Sergei Lavrov ko Russiw bɛ Mali kɔnɔ k'o tɛ duguna ko ye min ye Russiw bɛ Mali kɔnɔ cogo min na Russiw bɛ farafinna jamana caman kɔnɔ k'olu ka hakilina tɛ min ye o de ye jamana marabaaw grand que ni k'olu dɛmɛ u ka hakilina la n'o ye basigi sabatili ye min ye larabu journaliste ye u ye ɲininkali wɛrɛ ta k'a sɛgɛrɛ o tuma k'olu y'a mɛn k'a fɔ k'u ka cɛden minnu bɛ yan k'olu bɛ maafaw de la n'o ye sibilifa ye a ko wuyafi don a ye t'aw mago la min ye nkalon don min ye namaraw don jango ka se ka Russiw mangoya o tuma ko min ye olu ka sɔrɔsiw ye k'u ye ladamu min sɔrɔ grand que abada k'u tɛ ban maa ma o tuma k'u bɛ jamana de ka bolo kan jamana man'u bila min na grand que k'u b'o de kɛ maafa ko kuma jalaki min bɛ yen ko wuyafin don sɛbɛnnila ko min ye hali bi larabu ka journaliste ye u ye ɲininkali ta ni ka Sergei Lavrov sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko Russiw ka cɛden minnu bɛ yan o tuma min kɔni ye Wagner ye o tun y'a lawale a yɛlɛmana ka bɔ Wagneriya la k'a kɛ Afrika kɔri ye o tuma ko taara fatani ye Afrika kɔri Russiw tɔgɔ la k'u bɛ Mali kɔnɔ yan sɛbɛnnila ko min ye Sergei Lavrov ye n'o ye Russiw ka ministre des affaires étrangères ye a y'a jira k'a fɔ kɛlɛ min bɛ Mali ni Algérie cɛ o tuma k'a ka di olu ye k'u da don nin ko in na jango ka jisumani k'a ko la ko sabu ko min ye Algérie ye o jigi ye olu ye kɛlɛkɛminɛnko la Mali jigi ye olu ye kɛlɛkɛminɛnko la olu ka partenaire ye an fila bɛɛ ye ko n'an fila man di ye o tuma k'olu fana da bɛ don o la min ye Russie la ye grand que ko don n'a nataw la k'u bɛna an wele k'an sigi kɛnɛ kelen kan ni ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ jango ni kɛlɛ bɛ se ka duga cogo min na o tuma k'ale ko in tɛna mɛn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Ablaye Ouattara ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate namu sɛgɛ a ka sɛden ta o ye tiɲɛ ye k'i sigi sɛsulu sanfɛ ka sɛden dun sɛsulutigi ka jɔnmaya y'o ye o ɲɛdonna ye Reflet d'Afrique a kumalen bɛ bi cogo di ye Ousmane Isufu Mayiga k'a ye bonya belebele sɔrɔ n'u ko a ma ko le premier prix annuel pour la promotion de la paix au Mali o ka di o ka di dɛ kojugu bɛɛ t'o sɔrɔ dɛ basigi karamɔgɔ de bɛ nin fɛn sugu sɔrɔ maa ma n'i basigilen don i ka kuma man ca fo baara ani k'a ɲini ka maaw la bɛn ni nin jɔnjɔn sugu kun bɔra dɔrɔn u b'i ɲini hali n'i taara dogo u bɛ t'i labɔ ko nani minɛ i garisɛgɛ don ayiwa école maintien de la paix a Lunu Blondin bɛ yen o don lakɔliso ye ko a ma ko AMP ABB ko o de kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min ni alamisa don aw tɔgɔla tile 9 san 2025 jamadalajɛ belebele o kɛra ye n'o ye ka prix k'o di n'u k'a ma ko premier prix annuel o kɛnɛ kɔnɔna la sa k'a labɛnna ayiwa kɛnɛ kɔnɔ waleya min n'u ye kun ye o kɛnɛ sigi an fɛ n'u k'a ma ko Sénar 2025 i bɛn'a ye ko in a ɲɛmaya kun talen don ka di minisiri ma n'o bɛ réconciliation de la paix et de la cohésion nationale ko fɔ le général de corps d'armée Ismaël Ouagui ɲɔgɔn dalajɛ in tiɲɛ yɛrɛ la ko a daminɛna ni bonya ani karama ani ka maa ka baara ɲuman k'a dɔn i ye o la sa ko in ni nin fɛn sugu bɛ kɛ maa minnu ka baara kɔni bɛnnen don ka bɛn don yɔrɔw la sigi ka fɔ k'an kɛ kelen ye k'an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o maa sugu de bɛ bɛn ni jɔnjɔn sugu ma ya kuma b'a la o la sa ko ayiwa Sénar a ta ko 4nan a bilala o minɛn kɔnɔ ya kuma b'a la jɔnjɔn in ayiwa k'a bɛ di maa kunnan kelenw ma minnu ye baara kɛ komi Ousmane Isufu Mayiga cogoya ayiwa jɛrɛjɛkulu ani an ka jamana jɔdaba
dɔn o ma olu fana bɛ se ka jɔnjɔn in sɔrɔ ni i ka baara kɔni bɛn na bɛn bonya karama ka maaw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ n'i ka baara bɛn n'o ma e n'a ka kan o la sa nin jɔnjɔn belebele n'u ko ma ko trophée ayiwa ko zira de don zira in u y'a sɛbɛkɔrɔ dilan yakuma b'a la a bɛ fɛn min kɔni ko fɔ an ka jamana ka seko ni dɔnko ani jamana bonya ni karama ani dɔnniya minnu b'an na a bɛ o de yira yakuma b'a la jɔnjɔn in u y'a di Usumani ma min kɛ ko sɛki dira nka sɛki a dama fɔ dɛ sɛki kasabi o ka di a dama fɔ ni sɛki dir'i ma yɔrɔ filanan mun bɛ yen i bɛ taa ta banki dɔ la o ta ne tun b'a fɔ u k'a fɔ ko nin hakɛya de dira o ma fɔ ana dɔn u y'u pan o yɔrɔ kun giriman kan ka di cɛkɔrɔba ma kosɛbɛ u kɔni y'a yira yakuma b'a la ala la ko Usumani Yusufu Mayiga ko a ni nin ka kan wa galegale de filɛ ka nin jɔnjɔn in ka nin sɔrɔ yakuma b'a la wa jamana ko a y'a dɔn a ye jamana y'a bonya ta k'a sɛgɛrɛ fana yakuma b'a la nin jɔnjɔn galegale premier ministre Usumani Yusufu Mayiga tiɲɛ la ko a n'a a ka kan a kan ka d'a ma yakuma b'a la k'a sabu kɛ a bilala baara min na hali dialogue intermalien a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲa o sɛbɛnfuraw dilanni k'a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲa wa fɛn in dira ma min kɛ a ko ale ka bonya ni karama k'a bɛ maliyɛn bɛɛ fo mɛ kɛrɛnkɛrɛnya sa transition ma a k'a b'olu fo dɛ k'olu y'a ka baara a dɔn a ye k'ale tun bɛ min na k'a ma kɛ sanjikɔrɔ wɔsi i bɛna ye sa ayiwa sariti labɛnni ayiwa a y'olu bɛɛ lajɛlen labɛn a labɛn cogo la Usumani Yusufu Mayiga tiɲɛ la a fana tilalen kuma la wage a ye kuma ta a ye bonya belebele ta ka ɲɛsin Usumani Yusufu Mayiga la ko cɛkɔrɔba min don basigi karamɔgɔ de don k'u y'a fɛn fɛn kalifa a la k'a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ko fo ka taa s'a dan na k'a m'i tɔ nin to u kɔni bɛ min kɔni ko fɔ ko bɛn la paix ko an ka a bila an kɔnɔ ko a ti sɔrɔ yɔrɔnin kelen dɛ ko an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan de k'a baara sugu kɛ yaasa la paix o bɛ se ka kɛ ayiwa fɛn ye fɛn min n'o bɛ sigi an ka jamana a kɔnɔna la Yusufu Mayiga a ka sɛbɛn de ye nin ye ka bɔ sɛbɛn kɔnɔ mun ko a ma ko reflet d'Afrique Granke hali bi bɛ ko minnu ma ban l'indicateur du renouveau ale ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ o tɔgɔ ko Yakuba Dumbuya Granke Yaku a ko min ye Ablaye Job Granke n'o ye Mali ministre des affaires étrangères ye Granke ko kuma wulilen b'a nɔfɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko yanni maa bɛ kuma Granke k'i k'i dalamaga siɲɛ 1000 n y'a fɔ ani m'a kɛ Granke a fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ ba dɔ tun bɛ Lomé n'o ye Togo jamana ye Foro Yasimbe Yadema ale ka jamana sɛbɛnnikɛla ko lajɛ in tun bɛ mun ni mun nɔfɛ Forum sur la paix et la sécurité sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min kɔni ye jamanaw de kun welelen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma tali ka di Mali ministre des affaires étrangères ma n'o ye Ablaye Diop ye cɛjan Granke ale kɔli kelen k'i jɔ min kɔni ye kumakɛyɔrɔ la Granke a ka dakuran fɔlɔ kɛra mun ye o de ye foli ni tanu ye kuma nana ɲɛgan ka ɲɛgan kuma de ye toden ye n'i ye dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ Granke k'a to kuma la i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye basigi ko kuma min ye jamana ko kumaw ye o nana don kumaw la min kɔni ye cɛjan n'o ye Ablaye Diop ye a sina ka na fɔ ten k'a yɛrɛ k'a fɔ bi min kɔni ye Mali cɛmancɛ fanga o bɛ kun dama min na bi maa minnu ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o tuma k'u tɛ sanga ɲɔgɔn ma u tɛ kundama kelen na o tuma min ye président Modibo Keita o tuma k'a yira k'a fɔ ko Modibo kun ye lakɔli karamɔgɔ de ye instituteur n'i y'a lajɛ ko Modibo bɛ kɛ président tuma min na k'a tɛ tɛmɛ san 33 kan o tuma n'a nɔfɛmaw k'u si tɛ tɛmɛ san 33 kan min ye Ablaye Diop ye a y'o kuma fɔ min ye nin kɛnɛ in ka Lomé o ma tɛmɛ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ ko Modibo a sina ka kɛ président ten balakata Granke k'a kun ma labɛn physiquement mentalement ni ka jamana mara o tuma ko n'i ye cɛmancɛ fanga lajɛ Ablaye Diop ka kuma de don dɛ Granke ko labɛnw sabatilen bɛ ko maa o maa bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna la a ɲɛnamali kɔnɔna la k'a bɛɛ jon bɛ hakilina kunda ko jamana u bɛ se ka mara ka ɲa min ye jamana hakilinaw ye ko bi ni kunu n'o ye indépendance tabaw ye
kan tɛ sanga ɲɔgɔn ma min kɔni o kuma in ye sa grand ke ba ye k'a fɔ o de ye Modibo Keyita n'ale de kɔni Mali ka indépendance ɲini ka di Mali ma min ye ale tiɲɛ ta baw ye n'o y'a ka héritiers ye o y'olu ka kalifa tɔɔrɔ dɛ timanila ko grand ke o kumana u y'a yira k'a fɔ n'o ye Modibo ka héritiers ye o kuma ko Modibo ka kɛlɛ kun ye mun ye bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko min kɔni ye lakɔli karamɔgɔ ye k'o bɛ jamana dɔn i b'a ye k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ k'o bɛ maanifinya dɔn ko Modibo ka hakilina kun ye min ye bɛɛ ka kɛ cɛ kelen ye i b'a fɔ ko oroni ye yiri mun ye oroni ye o de ye sebe sebe tɔgɔ ye oroni ye o tuma k'o kun ye Modibo ka hakilinaw ye grand ko fɔ bɛɛ ka kɛ i b'a fɔ ko sebe min kɔni ka tilen baaraw la ka tilen hakilinaw la ka tilen jamana baaraw la o tuma ko maa bɛ se ka fɔ sa ko Modibo kun tɛ jamana fɛ wa walima Modibo kun tɛ jamana dɔn wa walima ko Modibo kun tɛ se jamana marali la wa min y'a bila Jɔpu ye k'olu bɛ min ɲini a fɛ n'o ye Modibo tiɲɛ tabaw ye k'a ka bɔ a ka yafa ɲini wa ko yafa ɲinini dɔrɔn tɛ dɛ grand ko yafa ɲinini kɔ ka ban k'u b'a ɲini jamana marabaw fɛ ko ka Ablaye ye Jɔpu ko k'a tigɛ ko k'a sen ko ka bɔ gouvernement la ko nin y'olu wulilen dɛ ko ka Modibo lafu k'a k'i n'a fɔ ko Modibo ni jamanakuntigiya man kan abada k'o tɛna se ka k'olu sigilen ɲɛna o tuma ko Modibo su dan bɛ dingɛ kɔnɔ o tuma k'a kɛn bɛ ka gasi ta ka Modibo sɛgɛrɛ Modibo ye min kɛ Mali ye san 8 kɔnɔna la k'a y'o don ngalama la min y'a bila Jɔpu ye o tuma grand ke i b'a ye k'a fɔ funufunu wulilen b'ale nɔfɛ dɛ funufunu in bɛ taa n'a ye wa walima a bɛna mago to wa o ɲininkali tun min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Yakuba Dumbuya ale ka sɛbɛn o de kama u b'a fɔ ko kuma ko saba don kuma filan kuma kɔrɔkɛ a n'a a dɔgɔnin n'i y'o fɔ i bɛ sɔrɔ kuma a kɔnɔ i tɛ fili o ye tiɲɛ dɛ o la sa an bɛna don sirɛni kɔnɔ Buwa Jabate bamananw ko ɲimi ye muso min kunsigi ɲimi k'a ban diyagoya e n'a ka chapeau don o ye tiɲɛ ye o la an bɛ taa ni lasirɛni i ye chapeau don la caman kɔrɔba tigɛ an y'a to Ala ma wa ɲimi dɔrɔn tɛ dɛ katani ne bɛ kunsigi bɔ katani ne kɛn bɛ ka caman kɛ kunsigi ta ye wa n'i bɛ dɔɔnin b'a ko in na dɛ n y'a mɛn o da de Ala k'an forokoto o la sa a ko di la sirène a kumana a ko cogo di wa kumakan min b'a da bi a bɛ k'an ka CMDT k'o de kofɔ ko k'u b'u jɔse k'a bi kɛrɛlɛlɛlɛ awɔ ko hali n'a sɔrɔ ko gɛlɛya tun bɛ yen ko ka fisa koyi u ka bilan 2024 k'u y'a jateminɛ k'a ni sababa ka fisa kosɛbɛ administrateur minnu n'u bɛ compagnie malienne pour le développement du textile CMDT k'u ye ɲɔgɔn ye belebele kɛ kununko araba octobre kalo tile 15 san 2025 o kɛnɛ o kɛra u ka sigi ko 150 na de ye n'u k'a ma ko 105e session u ka conseil d'administration a bɛ o de kofɔ dɔwɛrɛ tɛ ko ye san tɛmɛnen ko k'u k'olu jate bɔ k'u fɔ n'o ye 2024 ye u kan ka minnu boloda o boloda 2025 2026 u ka baara a tun bɛ o kɔ a n'u ka kɔrɔfɔ tun bɛ o bɛɛ lajɛlen kan discours min ni a kɛra administrateur président directeur général CMDT ne bɛnkɛ de don kasa ni bɛ maa maa nɔfɛ o ye ne bɛnkɛ ye surtout Danbɛlɛ ko Kulumuge Danbɛlɛ ayiwa k'a ka kuma k'a sinɛ k'i sini kuma ye ten ayi a ma dɔdɔlima kɛ n'a ye a tɛna denmisɛnninw ka kuma a tɛna ka jala de fɔ ten yafa b'a la ka baara u ka wuli ka jɔ u k'o de kɛ yaasa CMDT a bɛ se ka taa ɲɛ san tɛmɛnenw hali n'a fɔra ko gɛlɛya kɛra mais u n'a ta o ta min kan ka kɛ k'u sera k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ u n'a degun bɛɛ lajɛlen o la sa u ka ayiwa nɔgɔw o tɛ siw ye sa wa olu sɔrɔli ko nɔgɔ ni si tɛ kelen olu tɛ kelen nɔgɔw ko olu sɔrɔli ko tun bɛ retard kɛ sanga ani waati o bɔlen kɔfɛ sɛnɛkɛlaw n'o kɔɔri sɛnɛbaw ye olu kun kan ka min sɔrɔ k'o fana tɛ sɔrɔ a diya la o n'a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen fɛn misɛnnin dɔ bɛ yen n'u ko a ma ko jasid o ye fɛn misɛnnin ye n'a jiginna foro kɔnɔ miniti kelen o b'a sɔrɔ a ye foro ban pewu ko o gɛlɛya k'u y'olu fana ye nka
PDG a ye foli kɛ Yafuma b'a la ka ɲɛsin a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛsin jamana yɛrɛ faamaw la ka ɲɛsin ayiwa ale yɛrɛ ka ayiwa kabine maaw la k'u bɛɛ lajɛlen fo Yafuma b'a la ko nin waati kɔni na u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ gɛlɛya ni degun bɛ yen sankura in na u ka ta ka bɔ yen pewu sɛnɛ ka kɛ a ɲɛma Yafuma b'a la k'olu bɛ kɛ danbele a y'i sɔnni sinsin fɛn min kan u ka dépense u k'o don bɛrɛ la kana kɛ dépense ye ten k'a kɛ ɲɛ b'a la m'a ta k'a fili fenêtre fɛ ayi k'u k'o bolo kan pewu a ka don bɛrɛ la k'o de bɛ baara tɔ ko k'o ɲɛ Yafuma bɛ a la n'o kɛra u hakili bɛ fɛn fɛn na k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ Yafuma b'a la kɔni k'u ye jɛrɛjɛkulu sigi jɛrɛjɛkulu minnu n'o bɛ se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen ta fanga la k'a kɛ k'a ɲa yaasa kɔɔri kɔni diɲɛ farafinna yan Mali yɛrɛ kɔnɔ a bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogoya min na PDG a ko k'a dalen don maaw la a ye maa minnu sigi nin baara kama k'u bɛ baara in kɛ ko k'a cɛ ɲa ko fo ka taa se a dan na décembre 31 décembre 2024 u ko bilan n'o ye u ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen u y'a jatebɔ bɛɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko a ko fisayara sabu u ye chiffre d'affaires min kɛ 365 milliards 841 millions u y'o de sɛbɛn yan dɛ ko résultat o b'a yira ko 3,763 milliards de francs CFA total bilan min sankɔrɔ taara u fɛ Yafuma b'a la Buwa Jabate n ye nin kunnafoni sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ ayiwa Bisidi Sɛnpara ale ka sɛbɛn don a bɔra sɛbɛn nin kɔnɔ kosɛbɛ donc hali bi bɛ ko min na o ma ban le républicain Majasa Kaba Jakite a ko di grand que nin y'ale ka sɛbɛnni ye a ko jɔfɛn a bɛɛ bɛ da grand que diɲɛ ye tɛmɛsira ye diɲɛ tɔgɔ dɔɔnin kɛ grand que a jamu ye ta kan to grand que bi ma diɲɛ da wa diɲɛ tɛ ban bi sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali belebele dɔ fana taara i da tuguni n'o ye Zumana Sako sigei grand que sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye faso malidenw ye grand que kunu sɔgɔmada fɛ ni sanga a lasela k'a yira k'a fɔ min ye belebele dɔ fana i nɔngɔma n'o ye Zumana Sako sɛbɛnnikɛla ko saya bɛ s'a ma tuma min na ka taa min ye Ala ka nɛɛmaso o tuma k'a si to san 70 ani san 5 la sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔnni yɛrɛ de ye Zumana Sako ye a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ Zumana Sako a bangera décembre kalo san 1950 Ɲamina n'ale filɛ Kulukoro ale marabolo fɛ Jusako i b'a ye k'a fɔ grand a nana dɔɔni fɛn mun ye o de ye min kɔni kalan yɛrɛ ye kalanijɛ ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye a ka dɛfu ye i b'a ye k'a fɔ a y'o wuli a y'o ta ko a jɔ n'o ye san 1967 min kɔni ye dɛfu kɔfɛ baccalauréat a wulila k'i jɔ n'o ye san 1970 sɛbɛnnikɛla ko a ko o ma tɛmɛ ka bɔ bac sɔrɔlen i b'a ye k'a fɔ a nana min kɔni ye université daminɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye dankɔrɔba ye n'o ye Zumana Sako ye a taara ENA la grand que i b'a ye k'a fɔ a bɔra major de sa promotion sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kalan ye Mali tɛmɛnen kɔfɛ min ye Zumana Sako ye a y'a ka minɛnw ta ni ka taa l'Américain jamana la i b'a ye k'a fɔ ka taa kalanw fana boloda i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye ka taa spécialisé n'o ye économie ye wari a bɛ se ka jiri cogo min na min ye wari a bɛ se ka yiriwa cogo min na nafasɔrɔ siraw bɛ se ka walankata cogo min na Zumana Sako a taara o ɲini min ye l'Américain jamana la sɛbɛnnikɛla ko o de kɔnɔna la min kɔni ye président kɔrɔ n'o ye Musa Traoré kɔni y'i sigi k'a lajɛ nin ye cɛba dɔ ye Mali kɔnɔna la Musa y'a wele k'a kɛ ministre des finances et du commerce ye san 1986 sɛbɛnnikɛla ko 1986-1987 i b'a ye k'a fɔ baaraw kɛcogo nana jɛngɛ Zumana Sako de y'i sigi ka tiɲɛnijɛ yɛrɛ fɛn ye ni ka sin k'a yira k'a fɔ président e de ye ne ta ko ka nin kɛ ni majɛnw bɛ yen o tuma ka ni majɛnw to yen abada ne tɛ se ka résultat di o tuma n'i ma nin kɛ ne yafara baara kɔ ne ye baara bila jour fɔlɔ de y'o kariya ta ka président sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko depuis jour kɔni y'a yira k'a fɔ ne tɛ se ka nin kɛ ni ka baara bila ka démissionner ka jamana ka mobili to yen ka wari to yen ka jamana ka nafasɔrɔ siraw to yen ka jɛ nin bɛɛ ko ale ju ye danbetigi kankeletigi ye sɛbɛnnikɛla ko kabini o don maaw y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye cɛba dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko grand que Ala nana n'a ka na ye Musa Traoré ka fanga dafirila o kɛlen tuma min na min kɔni ye Amadou Toumani Touré grand que ale kɔni nana camancɛ fanga la tuma min na i b'a ye k'a fɔ a y'i sigi k'i miiri cɛ min ye Kankari da Musa ye ni k'i kɔ don Musa la o cɛba in bɛ dugu la n b'a wele ka danaya da kan k'a kɛ premier ministre ye su ka premier ministre na tɔgɔ filɛ
kangelentigiya ka di dɛ wa baara ɲuman ka di sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CTSP i b'a ye k'a fɔ o nana sigi sen kan min kɔni ye camancɛ fanga ye grand que min kɔni y'o baara ye k'o daminɛ Amadu Tumani Ture a n'a ka complice n'o ye Zumana Sako ye sɛbɛnnikɛla ko o y'u to ko la grand que min kɔni kana conférence nationale ni ka n'o baara sigi sen kan maa min ye conférence nationale hakilina ta ko fo k'a kɛ de malidenw ka se ka bɛn ko la gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔna la o de kɛra Zumana Sako ye a y'a fɔ a y'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye Zumana Sako ye référendum ko kuma fana nana grand que min ye 3e république ye jango ka se k'o baara fana bila sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Zumana Sako a nana min kɔni kalafili fana labɛn jango transition bɛ se ka ban ni ka sin ka don bɛɛ fanga n'o ye démocratie ye sɛbɛnnikɛla ko maa min garisɛgɛ don n'o président Gale la o de ye Alpha Umaru Konare Zumana Sako grand que k'a ye min kɛ Mali ko la k'a tɛ se ka fɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko o kɛlen min ye transition bannen ye Alpha Umaru Konare nana gɛrɛ fanga la 1992 ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ 1992 min kɔni Alpha ye a y'a ka premier mandat kɛ ka taa bila 2007 la min kɔni o 97 la 97 Zumana Sako a y'a kanabɔ k'a ka di ale yɛrɛ ka kɛ masakɛ ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ o ko in o ma se ka taa ɲɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye 2002 ye Zumana Sako a y'i kanabɔ k'a bɛ fɛ ka kɛ masakɛ ye o fana ma se ka taa ɲɛ 2007 a y'a kanabɔ min kɔni Zumana Sako ye sɛbɛnnikɛla ko tɔn min tun b'a bolo n'o ye Senaso faso hɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ k'o ye tɔgɔ duman sɔrɔ baara la k'a sababu kɛ Ju ka kangelentigiya sɛbɛnnikɛla ko min ye 2020 ye i b'a ye k'a fɔ M5 RP ko nana daminɛ o tuma ko Ju sina ka don M5 RP la ni ka président n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka sin k'ale ka fanga dafiri o tuma k'a dafiri cɛbaw la ko Zumana Sako tun b'a la sɛbɛnnikɛla ko min ye Ju ye a kɔni y'a tigɛ ko k'a sen ko grand que ni ka a sen bɔ Mali ko bɛɛ lajɛlen na ni k'a sigi so kɔnɔ sabu économiste don ale ta kun ye min ye Mali ko la maa minnu ka baara ye ka se ka Mali sɔrɔ jidi grand que a kun b'u wele k'u bilasira n'u y'a ta mɛn a fɔra a banna n'u m'a ta mɛn ale ta ye min ye a kun b'o de fɔ maaw ye sɛbɛnnikɛla ko denmisɛn minnu tun bɛ yen n'u bɛ baara kɛ waribon na n'o ye bankiw ye ka taa bila BCEAO la grand que a bɛ maaw ma dɔn a kun b'o de fana wele ni k'o bilasira grand que wari bɛ se ka jidi n'akilina mun ye grand que k'a to de sigi kɔnɔ ala ka wele sera a ma o kɛra an kɔrɔ kunun san 70 ni san 5 Zumana Sako ale kɔni bɔra diɲɛ kɔnɔ grand que k'a ye fɛn minnu kɛ ko nin ye fitinin de ye a ko la n'i ko k'i bɛ Ju ka kɛtaw bɛɛ fɔ grand que k'i bɛ san caman k'a fɔli la dɛ an bɛ min fɔ ala ka hinɛ a la ala ka faka ma ala k'a dayɔrɔ suma a ye min kɛ Mali ko la ala k'o k'a ye arijinɛ sara ye kunnafoni filanin an ye min bɔ le républicain kɔnɔ min ye Majasa Kaba Jakite ale ka sɛbɛnni don. Très bien. I tigɛ don. Sisan an bɛna la sirène an bɛna ta. A ta joona. Kumana nka bɔ bamananw ko muso kɔnɔma fila n'olu ko k'u bɛ ɲɔgɔn bamu u y'o dabɔ dɔ ka dɔ den fa dɛ. O ye tiɲɛ. O la la sirène a kumana a ko cogo di. a den de ye sɛbɛnni kɛ. A fɔ n ye. taji ko a gɛlɛya. Sigi. Ja ko to bɛ bɔlɔla bɔlɔ fana bɛ to na. O ye tiɲɛ. Anw bɛ aran na tuma min k'an bɛ taji ɲini. Mototigiw katakatani moto taxi bidɔnintigiw jaja zoni bala zonfarimaw fana olu b'u ta la o tɛ b'a la koyi zoni bala zonfarima bɛɛ n'i ka ko bɛɛ n'i kungo don koyi o tɛ b'a la dɛ e yɛrɛ ka kuma ko bɛɛ n'a a ta fan dɔn walasa sirène a ye sɛbɛnni kɛ a ko di ko i bɛ dugu la dugu min n'i ko k'i b'i ka mobili ta ka taa a fa n'o ye plein k'o tɛ sɔrɔ o ye wulikajɔ de dabɔlen jata karalala ja e b'o la tuma min na zomisɛnninw fana bɛ yɔli la aw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ don u bɛ bɔ u bɛ don u bɛ bɔ olu bɛ k'u ta ɲini ala la taji gɛlɛya in bɛɛ kɔni b'a dɔn nka a bɛ nin denmisɛn ninnu fana ɲɛna ko a kana dabila dɛ na nin bɛ senna kɔni olu b'u ta ye sanga ani waati u bɛ don mobilitigiw ni ɲɔgɔn cɛ mototigiw dɔw yɛrɛ b'u jɔ ka jateminɛ kɛ i bɛna ka na ye n'o ye taji gɛlɛya o ko ye ala la ko nin ko in ko a gɛlɛyalen bɛ bi dɛ station kɔnɔnaw la aranw de bɛ jɔ aranjan maa bɛ maa la o kɔni o bɛ se ka muɲu maa fana bɛ maa la o tɛ muɲu dɔw ka teliya kuma b'a la i ko mikini o la sa
kamale dɔ ye nin ye ale kɔni u sera ma k'a ɲininka u ko a ma ko MG a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma fɔ tɔgɔ daminɛ jamu daminɛ mobilitigi de don a y'a yira tiɲɛ yɛrɛ la k'ale b'a ka taji ɲini na k'ale tilala ka ko wɛrɛ sɔrɔ min tɛ taji ko ye ko minɔgɔ de y'ale minɛ ale peresera ka bɔ ka jisumani santa ɲini ale nana sɔrɔ u tɛmɛna n'ale ka telefɔni ka to rama u y'a ta la kibaru ka taa a filɛ dɛ u fɛrɛla hali ala ma da misiri kɔnɔ ala ka so ka taa ala bato la garankew i ka samara dalen n'a cɛ ka ɲi maa minnu bɛ nin kɛ ne k'u b'a kɛ ka da mun de kama i b'i sigi k'i miiri hakilina jumɛn b'u la ou bien maa sugu jumɛn don ko fila don dɛ dɔw kɔni ta ye samara tɛ n bolo mais dɔw ta morikɛ ko n'i taara samara ta misiri la nana ni baara kɛ ala ka d'i ma o morikɛ ni aw fila bɛɛ tɛ sa e bɛ sa kɔni o i miiri dɔrɔn na i miiri dɔrɔn na kosɛbɛ la kibaru maa wɛrɛ fana bɛ yen ala la ko fana y'a ka vitigi jigin dɔɔni a bɛ aran na k'u nana o fana bolofɛn ta ka taa nka tunu a filɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko ni ɲɛma ɲini nin taji ko in na a gɛlɛya ko wɛrɛ laban na bɔ a kɔnɔ e tɛ taji sɔrɔ e bolofɛn bɛ ka taa tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye fɛn ye fɛn min ye ni a ka gɛlɛn nga ko jamana yɛrɛ tɛ ka se k'a ka jamana la kɔlɔsi sɛbɛnnikɛla ka kuma don n ka kuma tɛ nin ye dɛ ko jamana yɛrɛ tɛ ka se k'a ka jamana la kɔlɔsi k'o bɛ se ka n'i jɔ aran na tajitalaw nɔfɛ cogo di ko k'olu fana kɔlɔsi k'o fana ye ko gɛlɛn ye dɛ o la sa jateminɛkɛlaw taji ko in na ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min kɔni b'a to n'i nana i ka taji ka sɔrɔ joona o k'a kɛ sababu ye k'e kisi denmisɛnnin bolola teliniw ma ɲɛ kuma b'a la sɛbɛnfura a ka bui bɔta laserenin don ade ale de y'a bɔ garanke i ka zomisɛnnin ko kuma hakili jigin min na garanke dɔ de la ka mana ye k'a yira k'a fɔ k'a bɔtɔla kita garanke ko banbanci ninnu de filɛ nin ye k'a lajɔ a ka musokɔrɔba ani musokɔrɔba wɛrɛ b'a kun mobili sɔnsɔnnen bɛ ala y'a kɛ min ye bawule forɛ garanke k'u ka mobili tiɲɛna mobili tiɲɛna heure jumɛn 20 heures tɛmɛnen kɔfɛ mobili tiɲɛna u bɛ dibi mɔni na garanke ale kɔni sina k'a dɔn se ta ye dabali ta ye ale sina ka bɔ dɔrɔn k'a ka tapi labɔ k'a ka safo seli garanke ale bɛ tila safo seli la ale sina ka moto baden ne mankan mɛn a tigi tulo b'an kana garanke ko ja o ye maa ninnu ye k'u sina kɛ kana kɛ k'ale kɛrɛfɛla kɛ dɛbɛdɛbɛ ala y'a kɛ ale y'a ka sanfura ta ale ma panike o tuma ko ale sina k'a ka fatiya mu a ɲɛ na garanke u ko nin ka ɲi k'u sina k'u kunkolo kɔmi ko nin ka ɲi k'i bɛ to ka seli ko e bɔra min ale y'a bɔ yɔrɔ fɔ k'i bɛ taa min ale k'a bɛ taa Bamako ko mun bɛ mobili la ko mobili tiɲɛnen don k'i ka mobili tiɲɛ yɔrɔ ma ɲɛ dɛ ko n kɔni bɛ min kɔni f'i ye anw tɛmɛtɔla kɔni don zomisɛnninw bɛ yan yɔrɔ ninnu na ni b'i kɔlɔsi zomisɛnnin ninnu u ma ɲi dɛ u bɛ dɔ ta nin ye terroriste ni mankan ye ko zomisɛnnin su ka fɔ su ma ko banbatɔ o tɛ ala ka latigɛ ye e tiɲɛnikɛla maa fu e k'i jɔ ko zomisɛnninw bɛ yan o zomisɛnninw ma musa ne ye e ni ne ka tasuma don jamana la ko kuma fɔ ale k'i kɔlɔsi ko zomisɛnninw bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la k'ale bɛ sanfɛ a bɛ duguma k'ale b'o dɔn mobilitigi wɛrɛ tɛmɛtɔ la o y'i bolo don ale fɛ ale ka mobili sɔnna i b'a fɔ k'ale ka kaban bɔ ale ko kɔsɔkɔsɔ nin y'ale talen o tuma an bɛ taa Mamutu fan fɛ an bɛ tila ka na. Jabate naamu n'i ye sɔrɔta kɛ dunda ye e ni fɛn tɛ taa so dɛ. o ye tiɲɛ dɛ. o tuma i tɛgɛ don bala kɔnɔ. garanke yanni n bɛ n tigɛ don garanke e bonya n bɛ mande bonya ma segin bɛɛ garanke yanni an bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Mali ye dankɔrɔba min pɛrɛdu n'o ye premier ministre Zumana Sako garanke b'a ye k'a fɔ an ye seereya sɔrɔ ka bɔ colonel Lansana Tamba Keta yɔrɔ garanke k'a yira k'a fɔ ko ju tun ye hɔrɔn ye ladiri don patriote don garanke o témoignage o ye fɛnba de a kɛra Zumana Sako ka garde corps ye garanke a kɛra min ye premier ministre joli joli ka garde corps ye garanke b'a ye k'a fɔ ka ju ka jɛɲɔgɔnya garanke k'a y'a marqué a bɛ maa bilasira a bɛ jamana fɛ garanke a tɛ don nɔgɔlenya la garanke n'a ye min fɔ n'i m'a to a ta la i b'a ye k'a fɔ a bɛ taa laban ta la o tuma o ye témoignage ba de ko ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ suma garanke ala ka anw yɛrɛ kunkolo kɔrɔtalen ala k'an s'u ma ka sɔrɔ o fana kunkolo kɔrɔtalen bɛ garanke min ye témoignage ye fɛnba don fure tagali kɔfɛ sabu a ka di ala ye ko karisa kun ka kɛcogo ka ɲi karisa ka taabolo tun ka ɲi mɛlɛkɛw bɛ hinɛ a tigi la k'a ka ɲuman ɲuman fɔ dɔrɔn ala k'a kɛ garanke an bɛɛ ta ka kɛ ten ne bɛ n tigɛ don
soir de Bamako grand que mami ye sabani ke atoko ko Youssou Konaté simbo ako min ye Mali armée grand que alibi min ye ntana ko ne ko fo Mali armée sabani kela ko ako dugu dɔ be n'o ye Bewani ye poste mun bɛ Bewani grand que n'ale bɛ Segu marabolo la kɛrɛnkɛrɛn la min ye ɲono ale cercle grand que ba ye ka fɔ Bamanci ninnu faru yɛrɛ la ni ka funu ka da min y'an ka kɛlɛkɛcɛw kan tuguni n'u b'a dɔn o ta se fila sabandila ko a ko min kɔni tarata don i b'a ye k'a fɔ kalo tile 14 ye grand que min ye Durpa ka taa bila état major des armées grand que u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka kunnafoni santalama k'a yira k'a fɔ grand que min kɔni ye anw ka voyant soldat grand que i b'a ye k'a fɔ maa minnu kɛn bɛ ka jamana lakana ni ŋaniya ta i ka sɔn jamana denɲumanya ma walima i ka min kɔni i ka mun fɔ ka k'i ye laarataw la grand que i b'a ye k'a fɔ baara ɲuman u bɛ k'o de kɛ sabandila ko grand que kulu tɛ ban maa mɔ dɛ maa de bɛna baw ma nka n'i nana ban Mali armée ma n'i ye min sɔrɔ o de y'i ka ɲini ɲɛna ye sabandila ko a ko n'i ye ko taabolo la yɔrɔ fila bɛ yen bale wɛrɛ ale ni bale impɔn ye sabanikɛla ko ni fila bɛɛ lajɛlen bɛ Dugabugu wa Dugabugu fana bɛ ɲono ale marabolo la ɲono yɛrɛ fana bɛ Segu région na sabanikɛla yɛrɛ k'a fɔ Bamanci kɔni yen kɛ mu ɲa da yɔrɔ ye a ko wuyu funu kana bila Mali armée kan grand que n'u b'a dɔn k'u ta se fila Mali armée labɛnnen min kɔni marifa cikan ni tigama don la grand que an y'u gosi k'u gosi i b'a ye k'a fɔ min kɔni jaabi bɔra ka di ko une vingtaine de morts n'o dun fɔra armée kɔnɔ o ye ka kuma karese ka bila n'o tɛ i b'a ye o vingtaine in dɛ o ɲɔgɔnna 4 5 i b'a ye k'a fɔ o de sara la sabandila ko grand que min ye moto min salola ye ka taa bila u ka marifaw ni marifakisɛ la a n'u ka kolokala ko wɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ Mali armée nin bɛɛ lajɛlen salo sabanikɛla ko ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Durpa ka taa bila état major la u y'a yira k'a fɔ waati kelen Tombouctou marabolo la min kɔni ye mobili dɔ kun fɔ an bɛ taji la a bɛ taa di Bamaciw ma grand que k'u y'o fana dɔn tuma min na avion y'i to sanfɛ ni k'o kɛ Bugurijɛ ye sabanikɛla ko min kɔni ye misɛnmisɛnnin minnu kɛra duguma ni ka se k'u ka bolominɛw tiraki ka b'u la i b'a ye k'a fɔ ko Mali armée sanayɛlɛ wɛrɛ sɔrɔ sabanikɛla ko hakilina mun bɛ Mali armée la bi faso dugukolo kan grand que ko fila tɛ dɛ kelen dɔrɔn don Bamaciya wale yɛrɛ ka ban pentenkɛlaw min kɔni tiɲɛnikɛlaw ye u ka dagakisɛ ta ka bɔ malidenw da la min kɔni Mali a ka bila Mali ka danganiya kɔnɔ maa si wɛrɛ ka hakilina jugu maa si wɛrɛ sago kana kɛ Mali la i b'a ye k'a fɔ Mali armée ka wulikajɔ filɛ k'a fɔ de k'u bolo bɛ jigiya k'a fɔ k'u fari bɛ fa abada kalasiko kuma t'a la dɛ grand que an ka taa furutututu fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Mali armée an b'a f'u ye ko u ni ce u ni baraji o tuma k'u bonne chance ko Ala ka baara jaw la Ala ka baara jaw la grand que kaɲɛ 3 Ala ka baara jaw la kunnafoni filɛ an ye min bɔ le soir de Bamako Simbo Youssou Konaté ale ka sɛbɛnni don hakilila Buwa Jabate le reflet de bɛ n bolo tuguni a kumalen don mun kan an ka douaniers u ka cɛsiri wulikajɔ baara ɲɛdɔn kunnafoni k'a tɛ ka sin k'a kɛ ɲɔmisɛnnin ye ka baara kɛ n'o ye u ye Ala mɛnɛ don ko an kɔrɔ shisha o tɔni 12 ya kuma b'a ko douane kan ka fɔ dɛ o ma interdit shisha mɛnni ko k'a dabila halisa hali bi u bɛ sen na mɔgɔ kulo gɛlɛnw bɛ yen koyi o ye tiɲɛ fana tiɲɛ an b'a fɔ olu de ma ko dafarasu ni kunsisu o ye tiɲɛ mɔgɔ kulo gɛlɛnw bɛ yen armée bi ɲɛ a ye douane kɔni olu ta dabila dɛ ayi dɛ surtout olu ka directeur ba in Konaté inspecteur général Amadou Konaté ka tila ka médaille kura sɔrɔ 22 la a ko k'a t'a bolo jigin dɛ ayi non fiyewu k'a t'a bolo jigin a jo don dɛ o la sa direction du renseignement n'o ye u ka ɲɛmayaso ni kunnafoni bɛ salo ka bɔ yen o don kɛlɛ k'o kɛ k'o ɲɛsin ɲɛnaminimafɛn ninnu ma ala la ko maaw k'u ye baara kura kɛ ya kuma bɛɛ a la o baara kura de kɛra tɔni 12 shisha o minɛli la ya kuma b'a la k'u ka wulikajɔ a ye k'u bolo k'u ta jigin buna hadamaden ɲɛnaminimafɛn ani fɛn ŋanamu olu kɔni kɛlɛli k'olu t'u bolo jigin ya kuma b'a la nin kunnafoni nin fɔr'u ye min kɛ u fana ye kunnafoni in lajɛ k'a sɛbɛkɔrɔ tɛntɛn ka sin k'a ni bɛndigɛmɔ u sɛlɛ ni a ye min kɛ paquet 1983 shisha la o de bɛ taa bɛn 11,8 tonnes de tabac shisha wa a bɔra dugu min na Turki wallahi jagɛlɛya k'u kɛn bɛ k'o sɛbɛkɔrɔ labɛn k'u bila Bamakɔ Mali fan dɔ la ya kuma b'a la an ko dɔn y'o dun tɛ sɛgɛn n k'u kɛlen ko tiɲɛdalaw o don dɛ i b'a ko kolonifililaw kosɛbɛ i y'a fili o y'a sɔrɔ u y'a ta
o la sa u ka ɲi wuli ka jɔ belebeleba ye ko a de kɛra sababu ye yakuma b'a la nin ɲɛnaminimafɛn tigi ninnu ka se ka bolo da a fɛn bɛɛ lajɛlen kan k'a salo Buwa Jabate ko ka mɔgɔ hakili lajigi hakili lajigi ko la septembre kalo tile 8 tɛmɛnen an kɔrɔ directeur général des douanes l'inspecteur général Amadou Konate Amadou k'a ye sɛbɛnfura kɛ k'o ci douane fan bɛɛ lajɛlen la k'u ka dɔ de firi u ka centre kan u ka dɔ fara a kan dɛ u ka cɛsirijala k'u ka dɔ fara a kan u ka jateminɛ kɛ an ni dugu o dugu k'an bɛ dancɛ bɔ u ka ngara da ye u k'a lajɛ maa minnu fana ni fɛnw bi dun u ka ngara da olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka se ka fɛn bɛɛ lajɛlen salo fɛn jugu ye ka na ni a ye taaba sisiya min filɛ nin ye i bɛna ka na ye Buwa Jabate k'a ɲɔ ɲɛlen de don an ka farafintigiw kɔnɔ a ɲɔ ɲɛlen don dɛ k'olu kɔni b'a kɛlɛ kɛ yaasa an ka jeunesse bɛ se ka kisi ka tanga cogoya min na directeur général a ka kuma ye nin a n'a ka cɛdenw ko nin baara kɔni k'u t'a dabila k'u b'a kɛ fo f'a da ko fini ma foyi tɛ bɔ o la u ye nin wulikajɔ min kɛ n'a kɛ wulikajɔ nafama ye douane ko o b'a yira u ka ɲɛmaa ye ci min fɔ u ye ani ministre de l'économie et des finances u bila sira min kan k'olu b'o de kan bi k'u b'a kan ko sini sɛbɛnfura a bɔra le reflet kɔnɔ k'a bɛ bɔli don Granke nafa foyi tɛ alcool la ni k'a kɛ joli da la n'o tɛ a man ɲi ka jɔ da la n'i y'a jɔ i da la Granke i bɛ kan wɛrɛ fɔ Buwa Jabate dɔ de la k'a minɛ ɲɛna o sina ka n'i jɔ an kɔrɔ k'ale lamu cɛfɛrɛ kɔnɔ subahanallahi a dun b'a kɔnɔ dɛ min b'a kɔnɔ a ka girin ni lamu ye Granke ayiwa fɛn duman banbali tɛ dɔn Granke kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ fu siri o dan na ayiwa ni kunnafoni dun kun cɛra barikada ni wulikajɔ de b'an bolo ni k'o lase an ka lamɛnnikɛlaw ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Granke jɛgɛ fanga ye ji ye anw fɛnɛ fanga tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu b'an lamɛn cɛ ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔba k'a daminɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Granke an fanga filɛ nin ye o tuma olu de b'an galabu ja aw bɛ k'a kɛ tan ka d'an ye a ye dɔɔnin bɔ a la a ye nin fara kan nani minɛ nin kɛ tan Granke n ko de bɛ baarakɛla galabu ja kosɛbɛ Granke hali kumakan duman aw bɛ ka min kɛ Granke a ka di anw ye nin bɛɛ lajɛlen de ye anw ka galabu jala ye Granke lamɛnnikɛlaw sara tɛ sɔrɔ an bolo an bɛ mun fɔ Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala k'u sara Granke fo saracogo ɲuman Ala k'u mɛn Granke ni k'an bilasira sabu maa min ko n kelen b'a bɛɛ dɔn i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ dɛ Granke n'an ye barikada kɛ o tuma min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye baara kɛ bi kunnafonidi nbalan kɔnɔ Granke o de ye Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ karafe juru la k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sɔɔni Mamutu kabini Sɛnkɛri ale bɛna sigiyɔrɔ bila Jibi ye nka min ye YouTube ye o nun tun bɛ nɛgɛtigi yɛrɛ bolo n'o y'an bɛ Jakite radio Jɛgɛfo officiel ale ni YouTube kabini 11h30 ale jɔn b'a sen kan o tuma tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la a ye nin de an kɔni sigilen bɛ k'an da don kunnafoni balan na ni Ala ni kira sɔnna ma sini Dabaka kutuba bɛ yen a bɛ nin da don la Granke yɛrɛ bɛ min minɛ ka mun a ɲɛ la o tuma min ye Fatiya kutuba a fila bɛɛ a bɛna fila bɛɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ Granke ni nin kɛra bɛɛ lajɛlen tulo garisɛgɛ ye an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa sala